balima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de seli min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn février kalo tile 28 ka taa bila karidon na mars kalo tile 6 dolo jate la fonɛnɛ kalo sabanan tile 11 ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 17 la o dɔgɔkun kibaruya de bɛ an bolo dɔgɔkun kɔnɔna na dolo min nɔrɔ barikalen don n'o ye buruju so 12nan mɔgɔw ka dolo o nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni nazaraw b'a wele ko Neptune ni anw yɛrɛ b'a wele ko libanti o libanti o nɔrɔ de barikalen don a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bi kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔnw bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔya bɛ karisa la olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ layidukan minnu bɛna ta aw ye o layidukan ninnu caman tɛna bɔ a sira ma kamasɔrɔ ni aw y'aw jigi da o layidukan ninnu kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya wale don aw ka ko la ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ aw yɛrɛ hakilina ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw dalakan de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa ni yɛlɛdaw lase aw ma nka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilenw kan yɔrɔ janfɛ garisigɛw kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ka baara ye sanni feerew olu bɛ se ka tare fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ donta fanga bɛna bonya ka tɛmɛ bɔta kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 ka na bila juillet kalo tile 22 n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se jigitugu kumaw olu caman ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'aw banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kunnafoni siraw olu jɛlen don wa juruba aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se k'aw jigi da olu kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 ka na bila août kalo tile 22 la ni an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini o fanga ka bon aw ka wulikajɔ la kamasɔrɔ dibi b'a aw ka sira kan a ka di aw ye aw ka waleyaw ka se ka tɛmɛ cogoya min na nɔgɔya la gɛlɛya de bɛ don olu la a b'a yira fɔ aw k'aw banba ani aw k'aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw bɛ se aw k'aw ka koɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛw nataw kɔnɔ kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ bɔta o fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan wa min bɛ aw bolo f'a ka se ka ko kɛcogo la n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw
nga aw ka wuli ka jɔw ani aw ka layidu kan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ se ka don olu la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala u mar'u ka so kawula kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kasaraw olu kun dalen don aw kan a b'a yira k'a fɔ accident olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka se ka aw basigi sokɔnɔna na ali kɛnɛmanaw fana na kamasɔrɔ kasaraw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɔta o fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen don wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsin don aw ma hali dɔnbaga kɔrɔ ye o minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma kunnafoniw olu siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu jɛlen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma layidu kan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka aw bɛ se ka aw jigi da o layidu kan ninnu sɔrɔlu kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw dalakanw barakalen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala alaw tala ka so kawula kalo 2nan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mankanw olu bɛ aw kunkan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka aw dusu faga kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw kun dalen don aw kan wa bolofɛn yɛrɛkɛw ni aw bɛ se aw ka janto aw yɛrɛ la walifɛn singaw o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maloya lase aw ma bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se bolofɛn tununw ma ani tiɲɛni waleyaw bolofɛn tiɲɛw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ ni fɛn min sodala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw bɛ se aw b'a hakili de to aw yɛrɛ la ka se ka basigi ka dusu bila ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na nɛgɛjurucikanw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma ani yɔrɔ janfɛ kibaru olu wolomalen don ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu jɛlen don wulikajɔ siraw olu fana jɛlen don nafa minnu bɛ se ka sɔrɔ cikan siraw fɛ ani kunnafoni siraw fɛ olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ kuma minnu bɛ fɔ aw ye aw ka se ka o kuma ninnu minɛ ni sɛbɛ ye hali ni aw ma nafa sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka nafaw sɔrɔ dɔgɔkun barakalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la yɛrɛkɛliw olu fana fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sɔrɔkɔrɔw dɔw tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni olu kun balalen don ka sɔrɔ a b'a yira k'a fɔ a ka ca la na aw ye wulikajɔ kɛ u nɔfɛ aw bɛ se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ olu la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la wa cikan kɔrɔ bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni a dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ a b'a yira k'a fɔ ko aw ka se ka wuli ka se ka o kow daminɛ tuguni aw bɛ kunnafoniya minnu sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun kɔnɔna na olu ye kunnafoni barikalenw ye nka fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔ kan sɔrɔ siraw olu sinsinnen tɛ sɔrɔ kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ a bɛ se ka hali n'a ko aw bɛ sɔrɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ sɔrɔ kɔrɔw de tun don aw tun ye baara dɔw kɛ ka tɛmɛ n'o olu jaabi tun ma se ka sɔrɔ aw bɛ se ka olu jaabi sɔrɔ o sɔrɔw de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na jasiranwalew ani hakilisigibaliyaw olu de bɛ aw ka ko la a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun ɲagami aw yɛrɛ bolo aw ka sira kelen ta a ka se ka hakilina caman bila kamasɔrɔ kamanagan wale minnu ani jasirani wale minnu ni a bɛ aw ka ko la olu ye wagati kow ye
nga ni aw ma kɔlɔsi a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jouer ala ka garisɛgɛ ko kan a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka sira kelen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw yɛrɛ hakiliw fana lafiya walasa aw bɛ se ka garisɛgɛ ɲɛnamaw sɔrɔ cogoya min na sɔrɔw olu kundalen don aw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ nka ni aw yɛrɛ ma se aw ka ko kɛcogo la sɔrɔ ninnu banamini bɛ don a la ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ka aw ladɔnniya ko nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye halisa an bɛ buruju so 12nan mɔgɔw ka so kɔnɔna na ni o ye poisson ye fonɛnɛ kalo sabanan an b'o o wagati de kɔnɔna na nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i hakili to i yɛrɛ la kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in fana ye dɔgɔkun giriman ye a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu barikalen don kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka wulikajɔ kɛ olu de barikalen don ka ɲɛsin farigan bɛ mɔgɔ minnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la caman ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la kunnafoni min bɛ yen nɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ mardi don bɛɛ lajɛlen de bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la kamasɔrɔ k'a daminɛ mardi tile fo ka taa fɔ mardi tile bɛna 7h ni 8h ani 14h ni 15h furancɛ la mɔgɔ bɛ se k'u hakili to yɛrɛ la sirabakan kasaraw olu bɛ yen nin wagati ninnu kɔnɔna na ni fɛn min sorola mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la an b'a fɔ ko ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana basigi n ka foli bɛ n kanubagaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mali kɔnɔ yan fo mali kɔ kan aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana in basigi